sankura hukumu kɔnɔna la président Assimi Goïta ale kumara malidenw fɛ a ka kɔrɔfɔ bolila kosɛbɛ fɛn min bɛ tali kɛ kiriko kɛnɛyako fo ka taa se lakana ma ani fɛn min bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛya fɛnɛ kan taama siralaw ni o ye voyagekɛlaw ye fo ka taa se chauffeurw ma olu caman y'a jira k'a fɔ k'u ka taa ka segin kɔnɔna la jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Laginɛ ma ko fɛn min kɔni ye yurugurugu wale o bɛ ta ka ɲɛsin u ma fintigilaka dɔw fɛ Maroc jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa 1000 ani kɔ ko tɛgɛ dara olu kan fɛn min kɔni ye Maroc frontière ani Espagne ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu tun bɛ fɛ ka tɛmɛ Maroc fɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Espagne i b'a k'a fɔ ko maa 1000 ani kɔ minnu bɛ tali kɛ Marocains Algériens fo ka taa se Yémenkaw ma olu de tun bɛ ni maa ninnu na tɛgɛ dara minnu kan balimaw aw bisimila aw ka sankura dɔgɔkun tako fɔlɔ kɔnɔna la kibaruya fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ fɛn min ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta ladala san o san yɛlɛma la fɛn min kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ lase min kɛ jamanakɔnɔdenw ye président Assimi Goïta ale kɔni ye a ta kɛ ka fɛn min ye 31 don ka dugu jɛ 1er janvier 2024 la a ye lase kɛ ka ɲɛsin malidenw ma lase min kɔni kɔnɔna la a kumara fɛn caman kan a dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye réforme minnu ni olu kun lancera fɛn min ye san 2023 kɔnɔna la réforme n'u bɛ tali kɛ kosɛbɛ fɛn min ye kiriko kan ka taa se kɛnɛya ma fo ka taa se sɔrɔ yakubali ma ani fɛn min fɛnɛ ye code minier min ni o fɛnɛ tara 2023 kɔnɔna la ani président y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mara kɛcogo ɲuman ko ka se ka fanga don o la kosɛbɛ fo ka taa se fɛn min ye dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin togodala mɔgɔw ma ani fɛn min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye i b'a k'a fɔ ko président la transition a jira k'a fɔ ko fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn fɛnɛ o fɛnɛ signera ni lafasali tɔn jɛkulu minnu bɛ yen nɔ o fɛnɛ signera ni olu ye cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na président Assimi Goïta a y'a jira ka san yɛlɛma kɔrɔfɔ kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko gɛlɛya min ni o bɛ malidenw kan ale yɛrɛ ka faamuyali la ni o kuranko gɛlɛya bɛ tali kɛ fɛn min ye san caman marako juguya min ni o gɛlɛya taara ka taa wolo fɛn min ye kuranko gɛlɛya la ka ɲɛsin malidenw ma nka k'an bɛ waati min na i ko sisan ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri kɔni bɛɛ lajɛlen bolodalen don cogo min na waati kunkurunin kɔnɔna la fo ka taa se waati jan ma ko fɛn min kɔni ye kuranko gɛlɛya kɔni ka se ka a nɔgɔya malidenw kan kosɛbɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ kuntagala janw ye président la transition Assimi Goïta a jira k'a fɔ ko fɛn min ye yurugurugu kɛlɛli kɔni ko o fɛnɛ kɛlɛ kɔni ko a ka cɛsiri bɛ o ko la kosɛbɛ sabula a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw caman bɛ sen na walasa maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko i sen yera yurugurugu wale la ka ɲɛsin jamana kɔni nafolo ma kɔni ko fɛn kɔni a maa kelen ka bɛɛ lajɛlen ko tɛgɛ bɛ na da a bɛɛ lajɛlen kan ka taa bɛɛ lajɛlen lajɔ fɛn kɔni kiri kɔni ɲɛkɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ lakanako bunanku kan président Assimi Goïta a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen a y'o kɛ ka ɲɛsin fɛn min an ka goloma sigilen tabagaw minnu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na nin waati in na jamana kɔnɔna la ka se ka adamadenw n'u bolofɛnw lakana fo ka taa se jamana yɛrɛ dugukolo ka se ka o lakana i b'a k'a fɔ ko a ye tali kɛ fɛn min kɔni ye opération min bɛ sen na n'u b'a wele ko opération dugukolo ni o bɛ tali kɛ ka se ka Mali jamana bɛɛ lajɛlen ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila Mali sagoya la mission Nations Unies ka mission talen kɔfɛ ni o ye MINUSMA ye o talen kɔfɛ ka se ka Mali jamana kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila Mali sagoya la président la transition Assimi Goïta kɔni y'a kuncɛ n'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye transition kɔni ye ko u ka hami n'u ka jɔrɔna ko belebeleba dɔ fɛnɛ ye fɛn min ye sigikafɔ min o kan ka tɛmɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka na ni bɛn ani basigi kɔni ka se ka na ni o ye jamana kɔnɔna la wa ko o sigikafɔ min bɛ kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛna kɛ sababu ye ka se ka hali fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ an ka siyaw caman na ko ka se ka fu sigi o bɛɛ dan na président Assimi Goïta a jira k'a fɔ ko hali nin sigikafɔ minnu ni a bɛna kɛ fɛn min kɔni ye Mali kɔni ka kelenya ye ka taa se laïcité ma fo ka taa se Mali ka dugukolo mètre kelen tɛ tigɛ ka bɔ a la ko olu kɔni sɔsɔli tɛ kɛ olu la siga tɛ don olu si lajɛlen na sigikafɔ ninnu kɔni kɔnɔna la nka a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛ ni wulikajɔ min bolodalen don jatigɛwale tigilamɔgɔw contre la ni o ye terroristes ye ko o kɛlɛ kɔni bɛna to sen na fo ka taa se waati min na ni Mali jamana kora ka jɛ pewu ka bɔ jatigɛwale bɛɛ lajɛlen ma fɛn kɔni bɛ tali kɛ kalatako kɔni kan président Assimi Goïta a ma don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni fɔ kalata kɔni bɛna se ka kɛ min na nka a kɔni y'a jira k'a fɔ ko malidenw kɔni ka laɲini kɛra min ye ni o kɔni ye ordre constitutionnel ko malidenw ye laɲini kɛ min kan ko baara bɛ ka kɛ walasa malidenw sago ka se ka sɔrɔ ko sabula ko fɛn min ye ordre constitutionnel min ko ni a bɛna na ko ani tɔw tɛna kɛ kelen sabula ni ordre constitutionnel ko u bɛna a instaurer waati kɔnɔna la waati min bɛna bɛn fɛn min ye basigi a fo ka taa se lakana kɔni ko a bɛna sigi o kɔnɔna la kibaruya filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ yurugurugu wale min ni o bɛ ta ka ɲɛsin taamasirakɛlaw ma min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye voyagekɛlaw ye fo ka taa se chauffeurs yɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ ko fasiri sɛbɛnba kɔni bɔra ni kɔrɔfɔ min ye o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana ye ka taa se Burkina ma fo ka taa se Laginɛ Conakry ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye yurugurugu wale k'a bɛ ta ka ɲɛsin a voyageurs n'o ye a taamasiralaw ye ka kɛɲɛ ni fɛn min ye polisilaka minnu bɛ yen nɔ fo ka taa se douanier minnu ma fasiri sɛbɛnba yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko de ka teli ka nin bɛnkan wale ta ka ɲɛsin taamasirakɛlaw ma
i b'a k'a fɔ ko fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la fɛn min ye chauffeur dɔw ye fo ka taa se taamasirakɛla dɔw n'o ye passager ye i b'a k'a fɔ k'olu caman ye seereya kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka taa ni ka segin kɔnɔna la tuma caman k'u ye wari sara fɛn min ye finitigilaka ninnu ye poste de contrôle ninnu na wari minnu ni tuma dɔw la i b'a sɔrɔ ko sarakun jɔnjɔn fosi tɛ a la sabula a bɛ sara kun jɔnjɔn tɛ se ka f'i ɲɛna wa a bɛ sara fɛnɛ sɛbɛn foyi tɛ ko min bɛ ta k'a d'i ma fɛnɛ k'a jira k'a fɔ ko i ye musaka in kɔni k'i y'o fɛnɛ sara fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin yuruguyurugu wale min bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ ka ɲɛsin fɛn min ye taamasiralikɛlaw ma i b'a k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka jouer kosɛbɛ jamana ninnu sɔrɔ kan kosɛbɛ sabula fɛn min ye maa minnu b'u ka nafolo bɔ u yɛrɛ kun k'a don usine baara walima commerce fo ka taa se sira wɛrɛw ma ni o ye investisseurs i b'a k'a fɔ ko a bɛ olu siran kosɛbɛ nali la jamanaw kɔnɔna la sabula o bɛ siran a yuruguyurugu wale ɲɛ i b'a k'a fɔ ko nin yuruguyurugu wale fana bɛ se ka kɛ sababu ye fasiri sɛbɛnbaga kɔrɔfɔ la ka fɛn min kɔni ye lakanabaliya ka o fana ɲɔɲa kosɛbɛ wa ko a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye banditisme criminalité ninnu k'a bɛ kɛ sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen ka fanga don olu bɛɛ lajɛlen na fasiri sɛbɛnbaga y'a kuncɛ nin kɔrɔfɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye k'u kan ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi sen kan walasa ka se ka contrôle bonya kosɛbɛ finitigilaka minnu bɛ yen ni olu bɛ poste de contrôle na non seulement contrôle ka bonya u kan ka tila ka ɲangini fɛnɛ ka se ka o kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma minnu bɛ don nin waleya cɛjugu ninnu kɔnɔna la ka yuruguyurugu wale ta ka ɲɛsin taamasirakɛlaw ma kibaruya laban bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Maroc kan i b'a k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Maroc ɲɛmɔgɔw kɔni o kɔni y'a jira k'a fɔ ko 31 don ka dugu jɛ 1er janvier 2024 la k'u tɛgɛ dara maa 1000 ani kɔ de kan fɛn min kɔni ye frontière min bɛ Maroc ni Espagne ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ a yɔrɔ ninnu wele ko Ceuta ani Melilla i b'a k'a fɔ ko ni maa ninnu ni tɛgɛ dara u kan n'u tun bɛ fɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka taa u kunda fɛn min ye farajɛla jamana kan ni Espagne donna sira ɲɛ k'a dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye Algériens ka taa se Tunisiens ma fo ka taa se Yémenkaw ma ni Marocains yɛrɛ fana bɛ a la tɛgɛ dara maa minnu kan i b'a k'a fɔ ko ninnu kɔni minɛra Maroc kɔrɔn fan fɛ u bɛ yɔrɔ min wele ko Nador ani Ndig fo ka taa se Fenidek ma i b'a k'a fɔ ko Maroc kɔni sɔrɔsolakaw y'a jira k'a fɔ ko nin migrants ninnu k'u tun bɛ ka u dogo sariya sɔsɔ kɔnɔna la ka Maroc kɔni cɛci walasa ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Espagne kɔni mara kɔnɔna la sabula fɛn kɔni ye Espagne ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ i b'a k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'u bɛ tali kɛ ko Ceuta ani Melilla i b'a k'a fɔ ko farafinna kɔnɔna la olu dɔrɔn de ye duguma sira ye ka bɔ fɛn min ye n'o o ye gere sanfɛla ye ka bɔ farafinna kɔnɔna la ka i kunda tubabula jamana kɔnɔna la ni o ye Europe ye i b'a k'a fɔ ko o bɛ nin yɔrɔ in dɔrɔn la sinon a tɔ ninnu bɛɛ sira yɛrɛw ye ni kɔgɔji tɛ i b'a sɔrɔ sanfɛla don ou bien i b'a sɔrɔ sira yɛrɛ fana bɛ a la nka gerenijɛ kɔni k'a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu de la ni o ye Ceuta ni Melilla ye walasa ka se ka bɔ farafinna kɔnɔna la ka i yɛrɛ sɔrɔ farajɛla kɔnɔna la o hukumu de b'a to fɛn min ye nin sira in kɔni tuma caman sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na maaw kɔni bɛ nin sira in ta tuma caman walasa ka u ka jamanaw bila ka taa hɛrɛ ɲini tubabula jamana ninnu caman kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ Europe kɔnɔna la fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a kun cɛ ni a ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Maroc jamana kɔni ko an bɛ waati min na ko sisan k'u kɛlen don ka lakana fanga kɔni u kɛlen k'o bonya kosɛbɛ u ka frontière la ni o ye u ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ nin san laban ninnu na sabula fɛn min ye maaw kɔni bɛ ka u garisɛgɛ lajɛ halisa nin sira ninnu fɛ walasa ka se ka don Maroc fɛ k'u to Maroc ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Espagne kɔnɔna la fo ka cogo min na n'u dun donna Espagne kɔnɔna la u kɛlen ka fɛn kɔni ye Europe jamana kɔni u y'o kɛlen ka o fana donni fana nɔgɔya u ma kosɛbɛ o y'a to an bɛ nin waati na ko sisan ko a bɛ san caman bɔ Maroc jamana kɔni ale kɔni ye wulikajɔ sabati kosɛbɛ walasa ka se ka lakana kɔni sabati frontière ninnu na balimaw nin bɛ danse kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛ tasi bila ye ka ɲɛsin Mohamed Yusuf Bacili n'u bɛ wele ko Rasbach ne kunnafonidila don nin waati na ni a bɛ Kulukoro kasobonba la aw ni ce a ka kulumajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma